alamebagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi su in na min y'an ka baabu ye nin ye ale sigitɔ ye k'an bɛ wɔlɔfɔw maliyɛn minnu bɛ Dakar k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Keba o don ko ne ye e ɲininka k'i bɛ Shuaibu Isufu Sulemani dɔn wa? E ko k'e t'a dɔn. Fala ye e don. E fana t'a dɔn. Aw dun b'a dɔn dɛ. Aw bɛɛ bɛ Shuaibu Isufu Sulemani dɔn. Aw ka premier ministre Sogɛli tɔgɔ yɛrɛ de y'o ye. Shuaibu Isufu Sulemani. O de b'a ka wolo sɛbɛn kan. Nka bɛɛ b'a wele Sogɛli Kokala Mayiga. Livre n'i ye nin kalan i bɛ fɛn caman faamu. Démocratie kumabaw caman b'a kɔnɔ, Musa Fanga kumabaw caman b'a kɔnɔ, ani présidentw cɛ kuma tɛ Amadu Tumani Ture, Ibrahim Boubacar Keita, Assimi, olu kɔni an'olu minnu jɛra olu ka kow b'a kɔnɔna na. Livre in kɔnɔ démocratie a faamubaliya n'a faamuli o bɛɛ lajɛlen bɛ Shuaibu Isufu Sulemani ka livre kɔnɔ. Keba i kana to ta ka to o fɛ k'i b'o fɔ jama la yɛrɛ i tɛ to Sogɛli in kan o ji de b'i jɛ dɛ. Premier ministre n'Ala sɔnna a ma samedi ni livre denguli bɛ kɛ nka ale yɛrɛ tɛ ye kɛnɛ kan sabula ale ye premier ministre ye. Maa min ye livre dilan ka a dɛmɛ ka se k'a sɛbɛn n'o ye Singare o bɛ ye kɛnɛ kan. So min y'a bɔ n'o ye Samaɲare ka so ye ADC olu de ka sin filɛ nin ye olu fana bɛ ye a ko kɛnɛ kan a bɛ kɛ maison de la presse la n'Ala n'a kira sɔnna a ma samedi don nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ko bɛɛ lajɛlen wililen don Sogɛli ale ka livre ko la. Su in na a kun ka d'an ye ka kibaruya dɔw di aw ma nka an n'a belebelebaw olu fɔ aw ye. Papisi k'an b'a fo k'a Jalo wɔlɔfɔw fɛ yen, n bɛ Ibrahim Sako ye k'a fana fo Dakarikaw fɛ yen, maliyɛn cɛman na musoman minnu b'an lamɛn wɔlɔfɔw fɛ yen su in na k'an b'olu fo ko k'u waleɲuman dɔn. Gabɔnkaw Buhari n'a ka maaw min ye Cani ye, Cani Ɲang a n'a ka maaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Libreville ale kɔnɔna na. Laurent Jakite, Bakari Sangare Glace, Abdoulaye Jabate min ye Bajalan Sanogo ye, Alpha Sekou Traoré, Mamadou Sumunu, Mamadou Nama Keita, Tunkara Bembazen kɔnɔna na, Maraka Samake, Bajaje Aïdara, Imam Bajaje k'ale fo min ye Savana kɔnɔna na ye Kone ka foli ta ka s'a ma, Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen, Tonton Raoul k'an b'a fana fo ka Faustin Sila fo, Ali Badara Kone ale ICD Justice, Mustafa Jawara Jaws Création, Arigo Saki Musa Ba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo sa fo ka taa se fotigi ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Azmir T Keita k'an ka foli bɛ s'a ma, ka Yaya fo fana n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a fana ma min ye Kalifa Nama ale furumuso ye, Fanta Kadija Kulibali k'an b'a fo, ka Fanta Dunbiya fo ka Ikaw fɛ yen min ye an yɛrɛ ka kamalen sa n'o ye Sadio Kulibali ye ka bɔ Timini k'an b'a fana fo. Transformateur olu ka gindo n'o ye Modibo Gindo ye k'an b'a fana fo, ka taa se Musa Kan ma PAJ su ka Musa Kan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Jani ale kɔnɔna na yan. Madame Sal Jaba Sidibe k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye Seydou Sangare ye n'o y'an ka coordinateur de chef de village ye k'an b'a fo. Dɔgɔkun in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ baara min n'o sigira sen kan ko yaasa an ka taabolo min y'an ka adamadenya o ka se ka don an ka kalan ko hukumu kɔnɔna na o sɛbɛn o bɔra k'o di jamanakuntigi ma n'u b'a fɔ ma ko PNEV, Programme National d'Éducation aux Valeurs, an ka adamadenya taabolo k'o don an ka kalan hukumu kɔnɔna na. San 3 baara kɔfɛ sa Mali kura a kan ka sigi sigiden minnu ka baara kan ka kɛ n'a ye cogo min na o ko bɛɛ lajɛlen kɛra Kulubakaw fɛ yen. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana maa 298 jamanakuntigi ye yafa kɛ olu ma ko olu bɛ se ka bɔ kaso la cogo min na sabula ko funteni ale barika bonyanen don. Min ye Cour suprême ye maa minnu bɛ yen n'olu y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni furancɛla fanga ye
u y'a yira ko parti politiques dulonni k'o ma bɛn o ma o taara n'u ka sɛbɛn ye cour suprême kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na kɔɔri k'a bayɛlɛma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kɛmɛ kɛmɛ sara da la ka taa se 10 fo 30 ma o baaraw olu ŋaniya sigilen don Haruna Ɲangi fɛ ale taara Sogɛli fɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ basigibaliya o b'an ka jamana kɔnɔ bankasikaw olu kɛlen don ka ban boloda ka sira tigɛ pewu a bɛ fɔ min ma ko jɛgɛ sira n'o ye route du poisson ye min ye groupe armé ye ko ka olu ci jamanakuntigi Asimi k'a k'i kama jamanakuntigiya nɔfɛ parti minnu ni tɔn minnu bɛ ni siya tɔgɔ bɛ olu la ko k'olu fana ci jɛkulu marafatigiw sugu an ka jamana kɔnɔ k'olu ci o ye laɲini belebelebaw ye minnu kɛra dialogue kɛnɛ kan ICOMAM kɔni o ko jɔyɔrɔ bɛ kucalakaw la min ye météo maaw ye olu fana ye kangaridali kɛ ko nin don nataw la fana ko tile bɛna na caya kunun ni bi kɔni maa caman y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko tile k'a sɛbɛkɔrɔ fariyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na bankas denmisɛnninw olu kɛlen don ka sira tigɛ yen pewu ko fo bien fɛn ka sigi sen kan u bɛ min faamuya n'o ye lakana ye Mali ni Mauritanie Mali y'a ɲini Mauritanikaw fɛ sa k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ ka bamaciwale ni jugawale kɛbaaw olu kɛlɛli boloda ɲɔgɔn fɛ tribunal min bɛ cybercriminalité kunna Abdelkader Mayiga ale kun wele no bɔgɔ jeninen ka ye bi k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 fo nɛgɛ kanɲɛ 16 ko kuma kɔni guana ye kosɛbɛ surunandonbaga minnu bɛ Abdelkader Mayiga bolo olu tun bɛ kɛnɛ Imam Umaru Jara ale min yɛrɛ ye sɛbɛn don Abdelkader juguya la ale fana ka surunandonbagaw tun bɛ yen kumaw guanen ka ban tuma min kiiritigɛlaw y'a yira k'u b'a fɛ ko min ye maa kofɔlen ye k'a nɔ ka minɛ kalo 18 kaso min ye 6 ye a b'o kɛ kɛnɛma u y'a yira k'a fɔ ko sa ko n'Ala sɔnna a ma jaabi yaasa a taa n'a bila ka se ka dɔn o ye avril kalo in tile 29 ye ni Ala sɔnna a ma fana bɛ kɛ cybercriminalité la colonel Asimi Goïta ale ye mobili 6 di n'o ye pick-up Hilux ye mobili 6 ninnu kɔni dira jɛkulu minnu ma sa o ye pôle économique maaw ye pôle lutte contre le terrorisme ani pôle de cybercriminalité olu ka brigade sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔw mobili 6 ninnu kɔni dira olu de ma mobili dira o brigade no o pôle ɲɛmaaw ma sa n'o ye sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ɲɛmaaw ye Mamudu Kasoge fɛ o kɛra bi Udu Kone an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka misirilamaw bɛɛ lajɛlen Alumran Ture min ye Ibrahim Koromagan ye Mohamed Sangare ka taa se Sanfili Solo ma Burama Traoré Mohamed Kulibali Seydou Gino Ousmane Gino Benge Kulibali min ye Amidou Gino ye a n'an ka cɛkɔrɔba k'an b'o fo wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ caman kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin kalo in tile 19 u ye dɔ kɛ Due Cire ale ni Asara ni ɲɔgɔn cɛ ni jugawale kɛbaa ba min tun bɛ tumutu n'a kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ la sa n'a yɛrɛ ye bingali wale caman ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw yɛrɛ ma Ali Kalifa Sari u kɔni y'ale bɔnɛ a nin na ka minamafɛn caman sɔrɔ a kɔ obiw k'olu fili sa ale de tun b'o waleyaw kɛ Gundam sira fana ka maa caman y'a yira k'a fɔ ko kamalen kɔni k'a ye maaw ni tɔɔrɔ ye kosɛbɛ armée a ka wulikajɔ kelen de fana kɔnɔna na minɛn caman bɛ yen a sera ka i bolo dɔw kan nin kalo in tile 22 min ye wolomasiri tabaw ye u ye bamaciwale kɛbaa 4 bɔnɛ a nin na maa minnu yɛrɛ tun bɛ sa ni olu kɔni kun ye wulikajɔ kɛ an sɔngɔkaw fana fɛ yen u sera k'u bolo da maa 2 kan o maa 4 na minnu kun ye bitigi dakari ka mugu ci denmisɛnnin